Abe kan filɛ diɲɛ fan fana ni waati na an b'a fɔ aw ni sɛ aw bisimila aw ka kunnafoni kɛnɛ kan bamanankan na ɲɛta jakaso sanfɛla la ka bɛn bi tɛnɛndonya ma sunkalo makɔnɔ tile 22 hijira 1442 don na aw ka bi kunnafoni babu senw filɛ ni jɛkulutɔn min bɛ anw ka jamana kɔnɔ n'u k'a ma ko association islamique Kɔnburi olu ni nɔfɛ jɛkulutɔn maaw kɔni ye kunnafonidilaw wele walasa u ka sankelen baaraw min yɛrɛ ɲɛsinna ka se ka bɛnɲɔgɔnya sinsin filaw ani balima dɔgɔnɔw ma o baaraw kɔnɔna ko walawalali kɛ o la diɲɛ seleke naani tɔnba n'o ye uni olu kɛlen don ka jalaki ta ka bin faransi fintigilakaw kan ko olu yɛrɛ sen dalen don bɛnkala kan Juscelin Dupont ani Claude Verlon olu ka fagali min kɛra an ka jamana kɔrɔyan fana san 2013 an man to yen ka taa Nigeria jamana kan Nigeriakaw ko olu kɔni kɛlen don ka baaraw daminɛ walasa u yɛrɛ bɛ se ka u ka coronavirus pikiri k'u bɔ u yɛrɛ ye cogo min na I n'a fɔ an y'a fɔw ye bakurubaw la cogo min na jɛkulutɔn min bɛ anw fɛ yan n'o ye association Kɔnburi maaw ye olu ni u nɔfɛ jɛkulutɔn maa wɛrɛw olu kɔni ye kunnafonidilaw wele karidon avril kalo tile 4 walasa ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ u ye u yɛrɛ ye baara min kɛ san kelen tɛmɛnen na n'u ɲɛsinna filaw ni dɔgɔnɔw ka bɛnɲɔgɔnya ko ma an wɛrɛ ka jamana cɛmancɛ la a kɛra an ka jamana ekɔlisoba min bɛ Bamakɔ yan n'u k'a ma ko école fondamentale de Kalabankura a kɛra karidon ni yɔrɔ kofɔlen na Ali Kulubali ani Munir Jire u seginna ni seereya min ye an ka jɛ ka ɲɛma da u fɛ Alisilamɛya kɔkɔrɔmadoli jɛkulu min sigilen bɛ Mali kɔnɔ dafinakaw yɛrɛ tɔgɔ la ni olu yɛrɛ bi sɔrɔ jamana cɛmancɛ bolo yanfa kɔnifɛ ni maaw kalama ni gɛlɛya dola fɛn ye jamana cɛmancɛ siya dɔw kɔni ɲɔgɔn cɛ filaw ani dogɔnɔw ni olu yɛrɛ bɛ olu cɛla ye yaasa fɛn ye o tasuma da na se ka fa cogo min na u ye wulikajɔw kɛ fɛn ye yaasa ka se ka bɛn ani kɛlɛya kumaw ta ka se u ma yaasa fɛn ye bɛɛ lajɛlen na se ka fɛn ye i dusu mayɔ yaasa fɛn ye u kun bɛ ka balo hɛrɛ min na o balo hɛrɛ o na se ka segin ka na fɛn ye u ka yɔrɔw la cogoya min hukun kɔnɔ san kelen o baaraw kɛlen kɔfɛ fɛn ye ni jɛkulu maaw o kɔnɔna a jateminɛ ka fɔ u na sigi yaasa baara minnu kɛla ka se ka na ɲɛfɔli kɛ maaw ye o baaraw kɔni kan an ka bi sigi tun bɛ min kan jɛkulu min don an y'a sigi ni dafinw tɔgɔ ye mais an bɛ baara kɛla ni silamɛya kadiri de cɛfɔ ni kan bɛ ɲinini na an siɲɔgɔnw ye an ka maradaw kɔnɔ an ye Bangasi mara mɔgɔw de kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti région kɔnɔ bon bɛɛ lajɛlen bɔra kalama gɛlɛya donna ka danbe ka taa filaw ni dɔgɔnɔw ma bon o gɛlɛya in hukumu kɔnɔ anw n'u bɛ sigi la sigi minnu don o bɛ san kɛmɛw yirikaw bɔ fo ka se bi ma bon mɔgɔ dun i sigiɲɔgɔnw n'u bɛ ɲɔgɔn na a man kan e ka fara dɔ kan ka dɔ kɛlɛ bon sira fɛ anw dafinw anw yɛrɛ b'an yɛrɛ wele ko maninkaw an ye maninkaw de laseli la an ma fara fan fila si kan ka marifa ta fan dɔ in kama se hakilima yɛrɛ tɛ sɔn o ma hali n'a y'a sɔrɔ an ka mɔgɔ dɔw sɔrɔ la olu ye marifa ta yɛrɛ kun lakana kama tiɲɛ don mɛ forobaya la an ma o kɛ o de ye an dɛmɛ ka fanga d'an ma ka sinsin ni kuranɛ aya ye ala y'a fɔ yɔrɔ min ni jamakulu fila bilala ɲɔgɔn na fɔ jamakulu sabanan ka sɔrɔ min bɛ cɛfɔ nin kan bɛ ɲini donc ala kɔni an dɛmɛ an sera ka wuli n'a baaraw ye Bamakɔ kɔnɔ yan wulikajɔw caman kɛra ɲɔgɔn kunbɛn ɲɔgɔnyew caman kɛra an ni fan minnu kan ka ɲɔgɔn ye fan kelen tɛ o ye an laban wulila ka taa terrain ka marifakisɛ yɛrɛ cɛla ala ka dɛmɛ kɔnɔna la ka taa ani groupe fan fila in bɛɛ sigira ka sɔrɔ ka kɔ segin donc san kelen in kɔnɔ baara min kɛra sa madama n'an ka association de baara kun di an ma a ka kan ka compte rendu k'u ye o de la bi weleli kun ye o ye ni jɛkulu in président d'honneur ni fɛn ye kunnafonidila do wa fɛn ye maa min do fana a fana
bi bɔ fɛn ye ni yɔrɔ masina in kɔnɔna jamana camajɛ bolo yanfan kɔni fɛ a kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn ye ni jɛkulu n'u ye kɔnbori kɔni ye u filɛ ka baara min kɛ u kan ka fo u la ka sabuya kɛ u ye wulikajɔ min kɛ bɛn natili kɔnɔna jamana kɔnɔna na ko o ye o baara minnu kɛ fɛn ye a nɔ bɛ ka ye an bɛ yɔrɔ min na ko bi ne min faamu k'o fo fɔlɔ parce que san kelen daminɛ ya 1 an n'an k'u b'a daminɛ tuma min mɔgɔ si tun t'a dɔn k'a fɔ u sera ka baara min kɛ k'u bɛ se k'o kɛ ala barika ani u yɛrɛ ka engagement bi o ye nɔ bɔ u sera ka se mɔgɔw ma k'u ɲininka k'u hakilinata d'u ma parce que n'i ko mɔgɔw ka bɛn il faut k'i k'a dɔn de mun de y'u bila ɲɔgɔn na jeli tɛ suma nɛn kan o donc u sera k'o de kɛ ni hakilimaya ye ni diinɛ ka dɛmɛ ye parce que diinɛ in de bɛ o de ye fili ye min bɛ an bɛɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na donc u taara n'o kan de u ma taa ni fɛn wɛrɛ ye u ma taa ni fɛn wɛrɛ ye u taara ni ala de ye ala de ko an ka bɛn ni ala y'aw kɛ mɔgɔ kelen ye kɔmi aw ye silamɛ ye hali mun tɛ silamɛ ye an ka diinɛ na hali ni mɔgɔ min tɛ silamɛ ye i kan ka gasi sigi yɔrɔ dɔw la donc u sera ka baara kɛ n'u hakili ye bi ala barika la nɔ bɔra kosɛbɛ ka dɔ k'a fɔ kabini ni jɛkulu in ni a bilala sen kan ni a san kelen kɔni o fori la u ye wulikajɔ kɛ jamana fangakɔrɔ maa minnu kun be u ni olu kumana fɔ ka taa se camajɛ fanga maaw kɔni ma ani maa minnu yɛrɛ be ni olu kɔni bɛ ni gɛlɛya kɔni kɔnɔna na yaasa fɛn ye u na se ka fɛɛlɛba sɔrɔ fɛn ye ni baara in na o y'a jira fana k'a fɔ hali sisan u ka maaw bi kungo kɔnɔnaw na yaasa fɛn ye u ni maaw bi se ka sigi ka kuma bɛn ani kɛlɛya bi se ka na jamana camajɛ bolo yanfan kɔni fɛ cogoya min na ni cakɛda kura sigilen sen kan an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ min ka baara bɛ na ɲɛsin musow ka hijabu dilanni ma ni a yɛrɛ bɛ dɔn tɔgɔ la n'o ye Eurokids hijabu ye karidon avril kalo tile 4 ale kɔni ye maaw wele dunanji soba min bɛ yen n'o ye Radisson Hotel ye walasa ka se ka taa a yɛrɛ ka fini modèle dilannenw yira an maaw la kɛnɛ in denfaya tun bɛ an ka baara minisiri bolo n'o ye Mohamed Saliya Toure ye Aissata Bacili ani Laji Mamadu Tarawele olu tun bɛ a kɛnɛ kan. Eurokids hijab ale kɔni ye fini mun kɛrɛnkɛrɛnnenlen don ka ɲɛsin alisilamɛ musow yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma ni fini kofɔlen ninnu kɔni bilala an balimamuso Eurokia Buware de fɛ ni ale yɛrɛ kɔni y'a ka kalanw bɛɛ lajɛlen kɛ Faransi jamana yɛrɛ kɔnɔna la a ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ musow ka kɛn yɛrɛ ye o yɛrɛ bɛ se ka don ba la cogoya min na anw ka jamana kɔnɔna la ne ni hakilina in ta parce que n ye baara daminɛ dɔɔni entreprise bɛ ka yiriwa dɔɔni inshallah a ka di n ye ka n ɲɔgɔnnaw fana encourager k'u inciter u fana ka u ɲɛsin entrepreneuriat ma ka fɛn dɔ bila sen kan mun na u yɛrɛ bɛ se k'u ka nafa sɔrɔ o la bon o fana kɔnɔna na tuguni activité humanitaire n'o ye jolidiw ni orphelinats ni olu bɛɛ bilalen en avant o ye fɛn minnu ka di ne yɛrɛ ye kɔrɔlen depuis n fitini m'olu kɛ donc n bɛ fɛ k'o fana bila en place en même temps que n ka lancement kɔnɔna la. Eurokids hijabu ye entreprise min bɛ fini feere de bɛ kɛ finiw bɛ importer finiw bɛ exporter an bɛ fini dɔw ladon jamana kɔnɔ minnu tissu bɛ se ka hijabu condition bɛɛ dafa Allah subhanahu wa ta'ala ye condition minnu fɔ hijabu la pour que a kana se ka kɛ transparent ye yeli kana k'a fɛ a ka se ka bɛn wa an ka tile fana kɔrɔ a ka kun donc fana ka se ka hijabu fana labɔ ka dilan n'an yɛrɛ ka fini kalalenw ye a ka se ka labɔ. Ne ka kuma laban ne bɛ jama bɛ fo bɛɛ y'i déplacer ka na yan nɔ ka na ne ka lancement la a diyara n ye wa ni mɔgɔ min y'a yɛrɛ déplacer ka di kungo la o ka fisa n'i ye. Nin kɛnɛ in denfaya tun bɛ maa min bolo o ye an ka minisiri Mohamed Saliya Toure de ye ni ale ka baaraw kɔni bɛnnen don baarako fo ka taa se baaradege cogoyaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma nin sigi in de kɔnɔna la ale ye a ka nisɔndiya yira ka kɛɲɛ ni an balimamuso yɛrɛ ka nin waleya ɲuman ye a y'a ɲini musow fɛ hali sisan nɔ u bɛɛ k'u cɛsiri kɛn yɛrɛ ye yɛrɛ kɔnɔna la walasa ɲɛtaga o bɛ se ka sabati cogoya min na anw ka jamana kɔnɔ a tilala ka foli ta ka ɲɛsin Eurokia Buware yɛrɛ ma ka sababu kɛ a bɛ cɛsiri min na an ka jamana kɔnɔna la Mosadek Bali ni ale yɛrɛ ye dunanjigi soba ɲɛma ye an ka jamana kɔnɔ n'o ye Azalaï Hotel ye ale tun bɛ nin kɛnɛ in kan ale yɛrɛ ye ɲɛfɔli caman kɛ denmisɛnninw ka kɛn yɛrɛ tacogo la an ka jamana kɔnɔna la. Je suis heureux d'être aussi sur un panel avec de jeunes entrepreneurs très brillants. Ne nisɔndiyalen don nin kɛnɛ in kan bi bawo kɛnɛ in kan sifin caman bɛ yan minnu kɔni ɲɛsinnen don kɛnyɛrɛye baara ma kɛnyɛrɛye baarakɛbaga jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bawo ale bɛ i n'a fɔ misaliya min bɛ di tɔw ma walasa u ka se ka u ka kow kɛ ka ɲɛ olu ye seleke kɛrɛnkɛrɛnnenw de ye
walasa fɛɛrɛ minnu sigilen n'u sen kan kɛnyɛrɛye ye baara bɛ se ka sabati cogo min na u ka se ka kɛ ko sabatibaga ye. maaba caman kɔni tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna la walasa ka an balimamuso yɛrɛ dɛmɛ a ka baaraw kɔnɔna la. an bɛ dugawu de kɛ a ye laɲini mun b'a la ni o ye ka silamɛya don ba la ala k'a sabati a bolo. diɲɛ selikɛla ni tɔnba kɛlen don ka jalaki ta ka bin faransi fintigilakaw kan ka kɛɲɛ ni Ghislaine Dupont ani Claude Verlan olu ka fagali an yɛrɛ ka jamana kɔrɔyanfan na san 2013 wagatiw la. bawo u kɔni y'a yira k'a fɔ ko faransi fintigilakaw kɔni kɛlen don ka u sen da biɲɛkala kan nin ko in yɛrɛ sɛgɛsɛgɛli la. Amadu Ɲanbele ale bɛ ɲɛfɔli kan ye a ko la. ka kɛ ni faransi kunnafondila maa fila min bɔnɛna u ni na anw ka jamana kɔnɔ ni kelen yɛrɛ tun tɔgɔ Ghislaine Dupont tɔgɔlen dɔ yɛrɛ tɔgɔ Claude Verlon ni maa fila min bɔnɛnen filɛ nin Kidali yɛrɛ masurunyɔrɔ la ni ye a donni ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a kɔni kɛra kinigini ko ye. diɲɛ yɛrɛ kunnafoni carisoba min bɛ faransi yɛrɛ jamana kan n'a bɛ f'a ma ko RFI olu ka kunnafondila maa fila kɔni tun ye nin ye minnu tun ye cɛsiri kɛbaa ye ka ɲɛsin anw yɛrɛ ka jamana ma. tuma min na u kɔni sera anw ka jamana kɔnɔ ɲininiw ni sɛgɛsɛgɛliw senfɛ u sɔrɔla ka u sɛnsɛn ka taa Kidali yɛrɛ dugu kɔnɔna na ni ma kofɔlen fila kɔni jasura ni ka taa u bɔnɛ u ni na Kidali yɛrɛ kɛrɛfɛla la ni o ye Ghislaine Dupont ka taa se Claude Verlon ma. diɲɛ seleke naani tɔnba ne a bɛ fɔ ma ko ONU o sɔrɔla ka wulikajɔw bila sen kan min b'a to sɛgɛsɛgɛli o bɛ se ka kɛ ninnu yɛrɛ fakun na walima jaabi jɔnjɔn bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na. o kama olu ka sɛgɛsɛgɛlikɛla min bɛ yen nɔ ni musolaka don n'a yɛrɛ tɔgɔ ye Agnès Calamare ale kɔni bɔlen don ni bɔnforola kuma ye tile fila in na ka ɲɛsin faransi yɛrɛ jamana ma k'a yira k'a fɔ ni ye sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ baaraw sumayalen cɛ nɔ tɛ muso nɔ tɛ jalaki bɛ bi faransi yɛrɛ jamana de kan. o b'a yira k'a fɔ biɲɛkala ɲina o sen mana da biɲɛkala ka yecogo ta a la cogo si la. Agnès Calamara ale min ye diɲɛ seleke naani tɔnba ni an b'a fɔ ma ko ONU u ka sɛgɛsɛgɛlikɛ ŋana ye ale kɔni ka wulikajɔ bɛnbɛn nin waati laban ninnu na min b'a to Claude Verlon ka taa se Ghislaine Dupont ma u yɛrɛ ka fali a kun jɔnjɔn yɛrɛ bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na o de kama nin wulikajɔ ninnu kɛra fɛ. sɛbɛnfura min ni a kɔni ye o cari sɛbɛnfura in yɛrɛ a bɛ taa sɛbɛnfura ɲɛ 30 bɔɲɔgɔnko la. o cogo kelen na kunnafonidisoba fila kɔni bɛ diɲɛ bunnaku kan minnu yɛrɛ kɔni sera k'u tɛgɛ d'a kan ni olu kɔni kɛra sababu ye ni ka cari diɲɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka a sɔrɔ ni o de ye Mediapart ye ka taa se Guardian ma. ninnu bɛɛ lajɛlen ye kunnafoni siraba ye minnu lakodɔnnen don diɲɛ yɛrɛ bunnaku kan. Agnès Calamare ka ɲɛfɔcogo la n'i ye baara ninnu yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ faransi tuma dɔw la a kɔni b'i biri sɛbɛnfura dɔw kan a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko secret défense n'o de ye duduguma kunnafoni yɛrɛ ka ɲɛsin jamana ma. o dun kisa min filɛ nin o bɛ kɛ gɛlɛyaba de ye olu yɛrɛ ka baara kɔnɔna na min b'a to olu kan k'u ka baaraw senni ka se yɔrɔ min na a tɛ se ka se u kundamana na. o cogo kelen na n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ waleyajugu kɛbaa dɔ bɛ anw ka jamana yɛrɛ kɔgɔdugan fan fɛ ni jatigɛwale yɛrɛ kɛbaa don n'a yɛrɛ tɔgɔ ye Seydina Aga Ita ni maa kofɔlen yɛrɛ ni faransikaw bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walima an bɛ se ka fɔ ani faransi faamaw yɛrɛ bɛ jɛ la. bari waati tɛmɛnenw na maa minnu tun jasolen don Mali yɛrɛ kɔgɔdugan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fanga sinamatɔn cɛba Sumahila Sise ala ka hinɛ la ka taa se Sophie Petronɛ ma ninnu bɛɛ lajɛlen labilali waati u maa naani tun don a donni kafɔlen kama octobre kalo yɛrɛ la. Seydina Agi Ita ale yɛrɛ sen yera o kumaɲɔgɔnyaw la min b'a to ni maa naani yɛrɛ bɛ se ka labila cogo min na. o cogo kelen na baramafɛn tabagajɛkulu walima jatigɛwale kɛbaa maa 200 minnu yɛrɛ labilara fari ka taa n'u sen fila ye k'a sɔrɔ min bɛna kɛ gɛlɛyaba ye walima min gɛlɛya yɛrɛ bɛ ka siri anw ka jamana na an bɛ don min na komi bi. tuma min na ni jalaki ninnu bɛɛ lajɛlen binna faransi jamana kan faransikaw kɔni ye jaabi bɔ ka bin olu ka jaabi yɛrɛ kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ halisa sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛ sen na faransi yɛrɛ sen bɛ sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ baaraw la min b'a to Ghislaine Dupont Claude Verlon u ka
u ka lasigi filanan kɔni ye o de hukumu kɔnɔ maa bɛ se ka min kɔni kɔlɔsi fɛn min ye lasigi in yɛrɛ kɛnɛ kan fɛn min ye ONG Alfaruku o jabala kɔnɔna i n'a ye k'a fɔ o kɔni kun falen don i n'a fɔ dankɔnɔɲi maa minnu bɛ yen ni u y'u ka diinɛ kalanw kɛ sanfɛ kalanw kɔni kɛ Niger jamana kɔnɔ olu kɔnɔna o de hukumu kɔnɔ fɛn ye olu ka ni jɛkulu in ɲɛma ale kɔni do la fɛn ye ni jɛkulu in yɛrɛ ka tarikuw kɔni kan u ye baara minnu kɛ ani jɛkulu in yɛrɛ nana cogoya jumɛnw de la ka se ka ɲɛfɔli kɔni kɛ maaw ye fɛn ye a tarikuw kɔnɔna jɛkulu mun filɛ nin n'a bɛ wele ko maa mun ye kalan kɛ OCI ka kalanyɔrɔ la olu ka jɛkulu don ni jɛkulu tɛ jɛkulu gansan ye ka d'a kan a bɛɛ mɔgɔ kalanin de ye a cɛ fara muso kan parce que bɛɛ niveau dɔgɔmani ala o de ye maîtrise ye wa ila alhamdulillah doctoratigiw b'a la bi professeur bɛɛ bɛ a la bi jamana in kɔnɔna na wa maa minnu don an bɔlen ka se bi ma ka taa daminɛ mɔgɔ fɔlɔ minnu bɔra kabini 90 ka na se sisan ma a tɛ dɔgɔya ni maa 400 ye a cɛ n'a muso walhamdulillah a yɛrɛ kɛmɛ Mali fan bɛɛ fɛ e kana Mali duguba tɛ yen ko aw dɔ tɛ yɔrɔ min na o fana Mali kalanko la kalanko domaine si tɛ yen ko o dɔ tɛ mun na o de y'a kɛ an kɔrɔ minnu bɛ n'olu kɔnna ka tila anw ye olu miirila ka ka kan an bɔra kalanyɔrɔ la an ka segin ka na an ka tɔn dɔ sigi min b'a to jama bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan an ka bɔ ɲɔgɔn kalama o ye cɛsiriw kɛ nka tɔn in o ye sɛbɛn sɔrɔ a la ka bɛn 1999 sɔmma bureau sigila président tɛmɛna la a président fɔlɔfɔlɔ tun ye an balimakɛ Bakari Kulubali sɔmma président nana Abraham Bamba bolo ale kɔfɛ président kɛra dira an balimakɛ Abatera ala ka hinɛ a la ɲɛmɔgɔya kalifala ne ma o ka nin kura don a la Usman Soliya Traoré ni ale fana ye ni jɛkulu maa dɔ kɔni ye ale kɔni y'a ka kumaw boli la min de kan o tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn ye kumase kun bɛ ka boli fɛn min de kan n'u ye bɛɛ ani keleya alisilamɛya b'a ye cogoya jumɛnw de la a ye fɛn ye tariku dɔw kɔni fɔ maaw ye ka ɲɛsin o kɔni ma ka daminɛ Adama jiginna dugumakolo sanfɛ ka taa se Nuha ka kulun dilanni ani a ka maaw halakili ma Ala ye Nuhu kisi o kɛra ɲɛnamaya la kɛnɛ kura daminɛlen kɛnɛ fɔlɔ tɛmɛna Adama ka taa bila Nuhu na Nuhu kisilen ka bɔ halaki la o kɛra ɲɛnamaya kura daminɛlen o ɲɛnamaya kura mun n'o daminɛna Nuhu kisilen ka bɔ halaki la ani maa minnu limaniya ka fara a kan nabi ɲumanya sira fɛ ɲɛnamaya kura daminɛna ne Ibrahima ye alayhi salam o la ko ninnu minnu filɛ nin ninnu de ye ɲɛnamayaw lasulu ye n'i ye ninnu fana ka lahalayaw ta k'a lajɛ Nuhu alayhi salam a jigintɔla ka bɔ kulun kɔnɔna la ka na ɲɛnamaya kura daminɛ Ala y'a kuma ɲɔgɔnya ni mun ye qila ya Nuhu ihbit bisalamin minna Ala ko k'ale Alahu taala ko Nuhu ma Nuhu jigin ka bɔ kulun kɔnɔna la ni kisi ye ka bɔ ni Alahu taala yɔrɔ o b'a jira k'a fɔ ɲɛnamaya kura mun ni Nuhu nana daminɛ a ka maa jugu halakilen kɔfɛ n'a ka maa ɲumanw ɲɛnamaya kura daminɛ a jɔla fɛn mun kan o ye la paix de n'o de kisi ani basigi maa min fana bɛ yen ni o kɔni ye sigida 4nan commune 4 o maire Nɔrabila ale kɔni ye a ka nisɔndiya kumaw jira ka ɲɛsin fɛn ye kumase min kɔni kun bi ni jɛkulu maaw kɔni yɔrɔ ni o ye ka se ka bɛn ni keleya kɔni nati Mali kɔni kɔnɔ nka a y'u wele fana bɛn ani keleya tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yaasa jɛkulu in fana na se ka sankɔrɔta cogoya min na thème min ta nin ye bɛn ani keleya vraiment an bɛ Mali kɔnɔ yɔrɔ min na bi bɛɛ mago b'a la an mago bɛɛ parce que i tɛ se ka foyi kɛ ni bɛn ni keleya tɛ i diɲɛ ko ko bibi ni bɛn ni keleya mana Mali kɔnɔ baara man ɲɛ et n'a fɔra ko silamɛw mɔgɔ minnu bɔra université baw la ka kɛ docteurw ni professeur baw olu kana i sigi k'a fɔ k'u bɛ mɔgɔw hakili bila ka taa bɛn ni keleya kan
hali ni mɔgɔ ma fɛn f'i ye i b'a dɔn k'o ye koba de. O bɛɛ tɛmɛlen kɔfɛ fɛn ye ni jɛkulu maaw o kɔni y'a jira k'a fɔ u na fɛn ye sigiba kɛ ni o sigi ni o kun bɛna taa jɛni min de ka se ka fɛɛrɛ kɔni sigi sen kan fɛɛrɛ min ni u bɛna o kɔni bila sen kan Mali kɔnɔ yaasa maliden bɛɛ lajɛlen na se ka ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔ bɛn ni keleya min bɛ ka ɲini o yɛrɛ na se ka o se don a la yaasa ka se ka o bɛn ani keleya k'o sinsin jamana kɔnɔ cogoya min na. An b'an sɛnsɛn ka don farafinna ani diɲɛ kunnafoni kibaruya la o laseli bɛ kan ye an balimamuso Aisata Mayiga fɛ. Niger jamana kɔnɔna la maa mun kɔni kɛra olu yɛrɛ ka premier ministre kura ye o de ye Uhumudu Mahamadu ye ni ale yɛrɛ kɔni u ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ yɛrɛ Isufu Mahamadu ale barakɛ ɲɔgɔnba dɔ ye u ka parti ban b'u ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ ma ko PNDS a kɔni yirala k'a fɔ ko Uhumudu Mahamadu ale kɔni bɛ parti kɔnɔna la a bɛ san 30 yɛrɛ bɔɲɔngo bɔ Uhumudu Mahamadu ni ale si yɛrɛ bɛ tali kɛ san 66 bɔɲɔngo la a kɔni yirala k'a fɔ ko ale kɔni ye sanfɛ kalan kɛ mun na k'a bɛ fɔ ma ko sciences économiques de ni o yɛrɛ wari mara fanfɛlaw ye fo ka taa se études supérieures de gestion et d'administration des entreprises ni o yɛrɛ cakɛdaw yɛrɛ maracogo ɲuman ye o tɛmɛnen kɔfɛ a tilala ka yira k'a fɔ ko a ye kalan kɛ comptabilité supérieure la hali sisan ni o yɛrɛ fana kɔni wari lakana cogoyaw sira yɛrɛ ye Uhumudu Mahamadu a kɔni yirala k'a fɔ ko u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Mahamadu Isufu ko ale ka danayaba kɔni tun bɛ ni maa kofɔlen yɛrɛ kan o de kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ Uhumudu Mahamadu ale kɔni bɛ u ka fanga dossier baw yɛrɛ caman kɔni cogoya dɔn a kɔni yirala k'a fɔ ko ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kelen premier ministre ko a bɛna a ka gouvernement yɛrɛ sigi sen kan nka o baaraw yɛrɛ kɔni tɛ kɛ ko f'a ka serment yɛrɛ prêter u ka assemblée maaw yɛrɛ ɲɛna ni o ye ka kale ka siɲɛ k'a b'a ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ jɛlenya kɔnɔ wasadenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ ni o kɔni baaraw tɛmɛna o de kɔnɔna la a bɛ se k'a ka gouvernement yɛrɛ sigi sen kan fɛn min ye fanga sinamatɔn maaw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ma jɛn ni Uhumudu Mahamadu ka sigili yɛrɛ ye k'a kɛ premier ministre ye wa n'i y'a ta k'a lajɛ hali sisan olu yɛrɛ kɔni bala k'a fɔ k'u ma jɛni u ka jamana ɲɛmaakura yɛrɛ sigili ye fanga la Chad jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ k'u ka jamana ɲɛmɔgɔ kalafili baaraw kɔni bɛ ban jumadonya yɛrɛ la o de kɔnɔna la maa mun yɛrɛ bɛ jamana ɲɛmɔgɔya la ni wagati na u ka jamana kɔnɔ Idriss Déby Itno a yirala k'a fɔ ko ale kɔni bɛ k'a ka yɛrɛ kofɔ baara labanw yɛrɛ kɛ ni wagati na a yirala k'a fɔ ko maa caman bɛ ni olu yɛrɛ kɔni bɛ fanga sinamatɔn fanfɛla la ko olu caman kɔni taara u ka yɛrɛ kofɔ baaraw kɛ u ka jamana burusi kɔnɔna ninnu yɛrɛ de la ka caya u ka faba kɔnɔna la Jamina i mana taa yɔrɔ yɔrɔ kɔni a yirala k'a fɔ ko i bɛ u ka jamana ɲɛma Idriss Déby Itno yɛrɛ de foto ye fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la maa 7 bɔɲɔngo olu de kɔni faralen don Idriss Déby Itno kan ni ka u ka mɔɔ jamana ɲɛmaya yɛrɛ nɔfɛ ni Idriss Déby Itno yɛrɛ ka kow jateminɛ a kɔni yirala k'a fɔ ko ni ale yɛrɛ siɲɛ 6nan ne ka kan bɔ jamana ɲɛmɔgɔya yɛrɛ nɔfɛ Chad kɔnɔna la Chad faba kɔnɔna la i mana taa yɔrɔ yɔrɔ i kɔni bɛ a sɛbɛnnen ne kuma bɛɛ ko walasa lakana ka sabati farafinna yɛrɛ kɔnɔna la ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka i kan bɔ Idriss Déby Itno yɛrɛ de nɔfɛ o tɛmɛnen kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko karidon ko u ka jamana ɲɛma Idriss Déby Itno ale n'a nɔfɛmaw kɔni ye lajɛrɛba dɔ yɛrɛ bila sen kan walasa ale ka baaraw taabolo ni o ye a ka programme o bɛ se ka ɲɛfɔ maaw ɲɛna cogoya min na fɛn min ye fanga sinamatɔ maaw ye olu kɔni tɛ ka ye kosɛbɛ faba kɔnɔna la u ka affiche kelen tɛ u tɛ ka kuma caman kɔni kɛ fo n'a kɛra u ka premier ministre kɔrɔ yɛrɛ Albert Bahimi Padake ale de kɔni foto bɛ fan fɛ faba yɛrɛ kɔnɔna la barisa ale fana kɔni kelen don ka kan bɔ jamana ɲɛmɔgɔya nɔfɛ fanga sinamatɔn dɔ ka kalafili baaraw ɲɛma dɔ ni ale yɛrɛ tɔgɔ ko Felix Gnabele Roma Dungar ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ taa u ka baaraw fanba bɛɛ lajɛlen de kɛ région kɔnɔnaw la walasa olu yɛrɛ bɛ se ka sebaya sɔrɔ cogoya min na Nigeria jamana kɔnɔna la olu kɔni kun jigi dalen yɛrɛ don Inde ka coronavirus vaccin kan n'a bɛ fɔ ma ko AstraZeneca ka sababu kɛ ŋunuŋunukan minnu kɔni cayalen don ni vaccin kofɔlen yɛrɛ kun kan a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye ka vaccin kɔni di maaw ma ko Inde jamana yɛrɛ ye o jɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan o de kɔnɔna la Nigeria jamana ɲɛmaaw kɔni a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛna u tɔgɔla vaccin yɛrɛ dilan ka kɛɲɛ ni coronavirus bana yɛrɛ kɔni kɛlɛli ye o de kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko vaccin suguya 2 de kɔni bɛ u bolo n'u bɛ ka olu yɛrɛ lajɛ ni mun yɛrɛ ɲɛn'o la walasa ka se ka coronavirus bana yɛrɛ kɛlɛ cogoya min na maa mun bɛ nin baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛma ni ale kɔni tɔgɔ ye ko Boss Mustafa ale y'a yira k'a fɔ ko nin baara nin kɔni tɛ ka kɛ dɔwɛrɛ la ko walasa ka se ka coronavirus yɛrɛ kɔni kɛlɛ
ka bɔ u ka jamana kɔnɔ. O de kɔnɔna la u ka jamana ɲɛmaaw kɔni ye $25 bɔɲɔgɔnko de bila walasa ni vaccin kofɔlen bɛ se ka dilan Nigeria kɛnɛya tigilamaaw yɛrɛ fɛ cogoya min na. U y'a yira k'a fɔ ko nin baara ninnu kɔni bɛ coronavirus kɛlɛli yɛrɛ kun kan ko ga k'a kun wɛrɛ yɛrɛ fana ye ka se ka a yira maaw la ko olu yɛrɛ kɔni ka kɛnɛya tigilamaaw fana bɛ se baara ɲuman kɛli la. O de kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko n'u ka vaccin kɔni ɲɛna u bolo ko olu yɛrɛ fana kɔni bɛna dilan ka taa diɲɛ fantan 4 na i n'a fɔ Inde jamana yɛrɛ y'a kɛ ni a ka AstraZeneca yɛrɛ ye cogoya min na. A yirala k'a fɔ ko l'Américain olu kɔni ka maaw ye sɛbɛn dɔ bɔ Burundi jamana yɛrɛ lahalayaw kan. Nin sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔna la ni a tɛ tɛmɛ page 40 bɔɲɔgɔnko kan. A kɔni yirala k'a fɔ a kɔnɔna la ko fɛn min hadamadenya hakɛw ye ko o kɔni tɛ ka bonya cogoya si la Burundi jamana yɛrɛ kɔnɔna la ko hali n'o y'a sɔrɔ u ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni falenna. A yirala k'a fɔ ko l'Américain ka nin sɛbɛn yɛrɛ kɔni ye seereya minnu ta ko dɔw bɛ tali kɛ u ka jamana baɲumankɛ kulu dɔw la n'a bɛ fɔ olu ma ko ONG localu fo ka taa se jamana wɛrɛ taw ma. O ni Nations Unies maaw yɛrɛ ka sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra Burundi jamana kɔnɔna la. Nin sɛbɛn kɔnɔna u y'a yira k'a fɔ ko kalafili baaraw kɔni kɛra basigi kɔnɔna la ko hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya dɔw yɛrɛ kɔni kun donna a la Burundi jamana kɔnɔna la. O tɛmɛnen kɔfɛ sɛbɛn kumana mun kan o yɛrɛ u ka kasoladenw yɛrɛ lahalaya ye. U y'a yira k'a fɔ ko Burundi kaso ninnu kɔni kɔnɔnaw ka dɔgɔn kosɛbɛ. Ko kaso ninnu bɛ se ka maa minnu ta k'i bɛ taa sɔrɔ ko o maa ɲɔgɔnna 3 de bɛ a kɔnɔ. Ji tɛ kasoladenw bolo, ɲɛgɛn t'u bolo, yelen t'u bolo, wa o de kɔnɔna la u ka kasoladenw yɛrɛ caman kɔni bɛ ka fatu ka sababu kɛ banajugu ye. Sɛbɛn y'a yira k'a fɔ hali sisan ko kabini san 2020 kalafili baaraw kɔni kelen Burundi jamana kɔnɔna la ko fɛn min ye adamadenya hakɛw ye ko olu kɔni tɛ ka bonya cogoya si la. Ko o dɔ bɛ tali kɛ polisiw yɛrɛ bɛ waleya minnu ta ka ɲɛsin maaw ma fo ka taa se u ka sifilakaw ka kulu mun bɛ u ka jamana kɔnɔ n'u b'a fɔ ma ko Ligue des Jeunesses du Parti au pouvoir ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ka u sago kɛ maaw la Burundi jamana kɔnɔna la. O tɛmɛnen kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka faga cogoya dɔ la n'o tɛ ka kɛ sariya yɛrɛ kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko exécution extrajudiciaire. U y'a yira k'a fɔ ko hakɛya min kɔni kɛra Burundi jamana kɔnɔ k'o bɛ tali kɛ 200 bɔɲɔgɔnko de la san 2020 yɛrɛ kɔnɔna la. Wa a yirala k'a fɔ ko maaw yɛrɛ bɛ ka minɛ k'a sɔrɔ u tɛ ka minɛ sariya kɔnɔna la ko maa dɔw bɛ ka minɛ ka tunu ni u ye ko wa ko fɛn min ye fanga sinamatɔ maaw ye ko u kɔni bɛ ka olu yɛrɛ minɛ ka taa waleya cɛjugu suguya bɛɛ kɛ olu la n'a bɛ fɔ o ma ko acte de torture. Hali sisan nɔ sɛbɛn kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko Burundi jamana kɔnɔ ko maaw yɛrɛ tɛ se ka kuma ka wasa n'a bɛ fɔ o ma ko liberté d'expression ko wa ko fɛn min u ka kunnafoni dilaw ye ko sanga ni wagati ko u kɔni bila ka olu minɛ ka sɔrɔ kun jɔnjɔn yɛrɛ t'a la. Nin bɛ dansigi aw ka bi kunnafoni walawalali kɛnɛ kan bamanankan na ɲɛmɔgɔya so ye min fara ɲɔgɔn kan k'a d'an ma an ka se ka laseli kɛ aw ye. An tɛ ɲina ka dugawu kɛ jamana in ye walasa Ala ka basigi sabati a kɔnɔna na. Aw kan bɛn wagati wɛrɛ ni Ala sɔnna ma.